in bɛ ka kɛ yɔrɔ min frontière min bɛ n'a bɛ Mali ani Burkina Faso n'a b'o kofɔ Bakari awai k'a dɔn jɛkuluba min bɛ n'a bɛ Jenim kofɔ ko ne bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka réunion k'olu boloda u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye banbaliw la ani k'a dɔn k'a fɔ wajibiw k'u bɛ k'o kɛ awai k'a dɔn an ka villagew la groupe armé terroriste minnu filɛ nin ni an bɔra k'o fɔ n'o ye Jenim ye Bakari ko yalima u bɛ ka awai k'a dɔn an dalakɔrɔbɔ de wa u bɛ ka fɛn wɛrɛ de ɲini n'o bɛ AES awai k'a dɔn a cɛdenw kofɔ ko ɲininkali in kun bɛ koyi sabu kunnafoni jɔnjɔn caman fɛ k'a jirala k'a fɔ jɛkulu caman bɛ yen minnu ni Jenim tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Bakari k'u yira awai k'a dɔn dugumisɛnninw caman na min bɛ villagew kofɔ Mali ani Burkina Faso olu ni ɲɔgɔn cɛ Bakari k'u ka ɲɔgɔn ye u k'a barika bɛ ka bonya kosɛbɛ awai k'a dɔn k'a fɔ ka wajibiw awai k'a dɔn o fana barika bɛ ka bonya kosɛbɛ kunnafoni sira fɛ k'a jirala k'a fɔ min y'u ka chef de groupe min bɛ n'a bɛ wele ko awai k'a dɔn Abu Yehiya bɛɛ b'a dɔn ni Abu Yehiya ye nka a tɔgɔ yɛrɛ ye Muhammadu Bari ye Bakari nin jɛ in awai k'a dɔn ko ale kɔni bɛ mission min na cikan gɛlɛn de diren ba ma awai k'a dɔn a bɛ maa min ka ci la o de ye Amadou Kufa n'o ye criminel mafala jugu ye a ko hakili jiginna ko an hakili b'a la octobre kalo tile 18 tɛmɛnen ni cɛ in Bakari k'a jirala k'a fɔ min ye awai k'a dɔn Amadou Kufa a ka bara droit de don wa a kun bɛ awai k'a dɔn wajulu la Mali ani awai k'a dɔn Niger olu frontières la Erikaba y'a jira k'a fɔ min y'an ka forces armées minnu bɛ n'o ye an ka finitigiw ye minnu bɛ AES awai k'a dɔn o tɔgɔ la ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na k'i ka dɔn k'u bɛ ka baara caman kɛ baara minnu bɛ ka kɛ awai k'a dɔn anw ka frontière saba in na 3 frontières n'o b'o kofɔ u ka ni action min filɛ nin Bakari u ka wulikajɔ n'u k'a kɛra sababu ye min ye awai k'a dɔn bamaciwaleya tigilama ninnu bɛ awai k'a dɔn terroristes kofɔ a caman ba den de bɔnɛna u ni na an min fara a ma kɛmɛ i b'a kɛmɛ sarada de k'a jate o sira fɛ armes de guerre n'o bɛ kɛlɛkɛminɛnw caman kofɔ an y'olu caman an y'olu jaso an y'olu tiɲɛ dɔw bɛ an y'olu awai k'a dɔn kɛ den kɛrɛfɛ o de siratigɛ la ko awai k'a dɔn wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ min bɛ se k'a to ninnu bɛ jɔsi cogo min ko anw da la nka u n'a ta bɛɛ Bakari awai k'a dɔn kɛmɛ i b'a fɔ ko n tɔn dɔw bɛ fa u la dɔw wɛrɛ bɛ bɔ ni Ala sɔnn'a ma ni awai k'a dɔn olu ma sɛgɛn fiyewu ni Ala ka jɛ anw tɛ ɲina wa n'an bɛ taa fana an bɛ se siga foyi t'a la Laya Jara a ka fasiri de filɛ nin i bolo min bɛ histoire de Mɔgɔko ko Fédération des États du Sahel n'o o ko fɔra a bɛ AES a b'o ko fɔ le comité national mun ko o sigi sen kan siga t'a la k'u kun kɛ mɛ ka ɲɔgɔn ye k'o baaraw k'o dabɔ dɛ jamana ninnu bɛ se k'u tɛgɛ k'o di ɲɔgɔn ma cogo min na a ka ja fo ka taa fara min ye CEDEAO jamana minnu fana bɛ yen AES jamanaw n'u bɛ se ka baara k'o kɛ cogo di i b'a ye k'a fɔ ko min ye jɛkulu min sigilen don AES bolo n'an k'a ma comité national la siga t'a la k'u y'o baaraw u y'o dabɔ Musa Bilali Sidibe a ko min ye jamana saba in ka bɔ CEDEAO la ko a tɔ a tɛ tɛmɛ kalo 2 ɲɔgɔnna kan o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ ko min ye comité national n'o bɛ AES tɔgɔ la u kɔni u kɛn bɛ ka dɔ ko o fara vitesse kan u bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali minnu k'o sigi sen kan ni jamana saba in ko don k'u tɛgɛ k'o di ɲɔgɔn ma yiriwaw bɛ se ka na cogo min na ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye cogo min na hali bi k'u bɔ o baara de la sɛbɛnnikɛla ko u ka nin ɲɔgɔn ye na u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ fana k'o kɛ n'u ye relation bilatérale ye ka ɲɛsin jamana ma jamana minnu olu bɛ CEDEAO jamanaw ko fɔ anw ni aw bɛ se ka jɛ ka cogo di ka baara k'o kɛ ka sɔrɔ CEDEAO kɔni o kuma tɛ a la i b'a ye k'a fɔ ko o wulikajɔ fana ko o baaraw bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko k'a bɛ tarata don n'o bɛnna novembre kalo tile 7 ma san 2024 i b'a ye k'a fɔ ko min ye ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale n'o ko fɔra a bɛ Ablaye Diop a b'a ale ko fɔ ale ka ministre so kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko min ye lajɛrɛ belebele o kun bɛ sen na lajɛrɛ mun na a bɛ tali kɛ jamana minnu n'u bɛ AES jamana olu kɔnɔna la a ministre caman de kɔni olu nana ni lajɛrɛ in na sɛbɛnnikɛla ko a ko janvier 2025 o de kɔni siga t'a la o na kɛ waati ye waati mun ni Mali Burkina Faso Niger u na bɔ CEDEAO la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o tɔ kɔni ye kalo 2 ɲɔgɔnna ye u bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de bila sen kan AES maaw ko don fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka kɛ cogo min na CEDEAO na o na u ka se ka gɔri kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ don a la sɛbɛnnikɛla ko a k'u ka nin ɲɔgɔn ye in na kunun n'o bɛnna novembre kalo tile 5 ma ɲɛma k'i b'a ye k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen bonya a n'a a makama o kun taalen bɛ ka kalifa an ka jamana kuntigi la n'o de bɛ général d'armée Assimi Goïta o bɛɛ lajɛlen ko in bɛɛ lajɛlen k'u ta an bɛ ka kalifa ale ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ɲɔgɔn ye in kɔfɛ an ka diplomate min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Ablaye Diop la Ablaye Diop kɔni y'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye in kun tɛ dɔwɛrɛ koyi AES jamana ninnu ka ɲɔgɔn ye dɔwɛrɛ tɛ koyi an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ sen kan walasa mun ye confédération ye hali bi a bɛ se ka sinsin cogo di an bɛ se k'an bolo k'a di ɲɔgɔn ma cogo di walasa mun ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka nafa ko o
sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Ablaye Diop kɔni a y'a yira k'a fɔ ko siga tɛ fɛn mun na fete wuruti mun o bɛ nin waati na AES maaw bolo ko siga t'a la ko a bɛ sira caman de kan lakana défense diplomatie fo ka taa fara mun ye développement kan n'o bɛ yiriwa ko fɔ i b'a ye k'a fɔ ko nin volet bɛɛ lajɛlen a baaraw bɛ sen na AES o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Ablaye Diop ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ volet mun bɛ n'o bɛ tali kɛ sécurité la n'o bɛ lakana o ko fɔ a ko ministre minnu ka baara ɲɛsinnen don lakana ma ni jamana saba in na olu bɛ ka wuli ka jɔ ko o bila sen ka lakana o bɛ se ka sisi cogo min na Madu Maka Ɲama ko o fana bɛ waati jan bɔ a ko n'o bɔra yen min bɛ diplomatie n'o bɛ ko fɔ la wa Ablaye Diop y'a yira k'a fɔ septembre kalo tile 16 tɛmɛnen a yira k'a fɔ ko min ye ministère des affaires étrangères n'o bɛ jamana saba in ka ministre ko fɔ u tun bɛ barolasigi la anw ka jamana kɔnɔ yan septembre kalo tile 6 o b'a yira k'a fɔ ko olu fana u ye baara daminɛ a bɛ nin kana waati bɔ Ablaye Diop hali bi a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ min ye volet de développement n'o bɛ yiriwa ko fɔ ni jamana saba in kɔnɔna la ko siga tɛ fɛn mun na ministre minnu n'olu fana ka baara ɲɛsinnen don musakakow ma nafolokow ma jiginɛ a bɛ se ka fa cogo min na ko olu fana kɛn bɛ ka projet baw de k'u labɛn koyi wa i b'a ye k'a fɔ ko hakilina baw de b'u la jiginɛ ninnu bɛ se ka fa cogo min na sɛbɛnnikɛla kɔni y'a yira k'a fɔ siga tɛ fɛn mun na wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye CEDEAO kɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko janvier kalo tile janvier nata ye 2025 ni jamana saba in a bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ CEDEAO la an bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de k'o tigɛ sen kan an ka laɲini n'o bɛ AES ka laɲini o ko fɔ ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye cogo min na